araba ye juin kalo tile 22 san 2000 ani 22 kanubaga jamakulu aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw na bonya ani karama kɔnɔna la ka foli ni tanuni di aw ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ mali kɔnɔ walima mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan kunnafoniya ko la ko bɛɛ k'i bisimila. Renouveau télé kanubagaw ka yira la k'a fɔ ko Renouveau matin nin ye a kɛnɛ sigitɔla ye foli ni tanuni ko di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an lajɛ sokɔnɔnaw la an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la n'aw bɛ k'an lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio Ɲeleni ka bɔ Segu an bɛ Segukaw ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani an ka foli bɛ u ye radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Danbe ka bɔ Bɔrɔn radio Fasokanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ Radio Nema FM ka bɔ Kasaro, Radio Tolérance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altagadoum ka bɔ Sikaso, site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi, Radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamaninkan. O kɔfɛ Farankan radio caman wɛrɛw bɛ yen nɔ an ma minnu tɔgɔ fɔ olu fana bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na togodaw fara duguba kɔnɔnaw kan an ka foli bɛ an ka radio partenaire tigiw ye ka fara lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen kan ko bɛɛ k'i bisimila bi araba Renouveau matin ale kan an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foliba di u ma u ye labɛnw sigi sen kan o kama baaraw bɛ na nun don sisan studio kɔnɔ yan nɔ jama dafalen don sɔgɔmada in na ani fulakɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Idrissa Sidibe Janjo Masa Amadou Lassana Konare ale ye kɔntena kɛnɛ la sɔrɔ bi Isa Kaba Sidibe a fɛnɛ ka labɛnw sabatira ka fara ne yɛrɛ kan Fanta Tomota ko bɛɛ k'i bisimila Janjo Masa Fanta Tomota Jan Wali awale jam somɔgɔw bɛ di baasi wala baasi foyi tɛ yen nɔ a bɛ sakɛrɛ Janjo figi miro la fɛnɛ Janjo ma an ka sigi ɲɔgɔnya nafa jumɛn b'a la Fanta baasi tɛ somɔgɔw la an bɛ an lajɛbaa n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo yan ni n'a fɔ maa minnu n'olu bɛ soli ni ka jɛmukan in ka sugandi walasa min ye tile kunfɔlɔ kibaruya k'o lasɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i da sera a ma ka laban ka dugawu kɛ ka fala ka tile hɛrɛ da an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi k'a f'i ma k'i Tomota merci Janjo o diyara n ye sɔɔni dɔrɔn i ni kanubagaw aw na ɲɔgɔn lasɔrɔ dɔn kibaru ale kan o kama bi jɛmukan kɔnɔna la an ka bakurubaw olu filɛ nin ye ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye bi kumasen min kan o de bɛ tali kɛ deuil national la deuil national ye fɛn sugu jumɛn ani an y'a suganti kun jumɛn kama Isa Kaba ale ye ɲininiba kɛ a kan a bɛna walawalali kɛ aw ye bi décryptage kɔnɔna la anw ka bi maa welelen o ye Dawuda Kinda ye ani Dawuda Kinda bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka kuma lakanabaliya na siratigɛ o koɲɛw kan ani Dawuda Kinda bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la o kɔfɛ ani Musa Gindo fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula ka da kan kunu fɛn bɛ tali kɛ Cour suprême ma ɲɛma la ale kɔni sugantira kunu walasa ka se ka Cour suprême ma ɲɛma ni o bɛ Cour suprême président ko fɔ a ka baarakɛtaw ka se ka olu dɔn ani Musa Gindo bɛna masala kosɛbɛ ale min yɛrɛ ye kunnafoni lasela ye magistraw ka lafasa tɔn o kɔnɔna na Sori Ibrahim Diallo a bɛ bisimila tani ka segin olu kɔnɔna la Alexis fɛnɛ ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn min ma bi arabadonya in na o bɛ yira aw la sɔɔni an ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ kɛnɛya kunnafoni o bɛ lase aw ma Hawa Danyogo a ka timinanja o kɔnɔna la kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu fɛnɛ bɛna kɛ bi bonya ani karama kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila nin ye wagati bolo dacogo ye ko nɔgɔ bɛna da kabala Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔna la bi sankolo bɛ jɛ olu fɛ yen nɔ samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ la nka Tawudeni marabolo kɔnɔna la ka fara Kidal kan ani Tombouctou Worodugu yan fan yen nɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci mɛ fiɲɛ fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ bi yɔrɔjan filɛli gɛlɛya bɛ don a la an ka kɔrɔn marabolo kɔnɔna la a gɛlɛya sababu o ye gɔngɔnbulon ye yɔrɔjan filɛli min ko don a b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la Mali fantaw fɛ gɛlɛya foyi tɛna na don bi yɔrɔjan filɛliw la
o la sanko kɔni bolodalen no janga jamana fan dɔw fɛ a boloda cogo olu ye ninnu ye sɔgɔmada in na ko marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye o ye Banɲangara, Mopti, San, Kucala ani Sikaso. O la tilefanatu dunni kɔfɛ walima su in na fɛn bɛ tali kɛ segukaw la ka fara Joyila kan Buguni, Kulikoro, Kita, Nara, Ɲoro ani Kayi ko olu fɛnɛ bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye. O la tilegan in na tile bɔta hakɛya olu cogoyaw ye ninnu ye. Kayikaw fɛ yen nɔ bi tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Kulikoro, 34 Sikaso, degere 30 Segu, 35 ka fara Mopti kan Tombouctou, 42 Gao, 41 Kidal Menaka, degere 40 Taoudeni, 43 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye Kucala, 31 Kita, degere 35 Ɲorokaw olu ta bɛ kɛ 36 ye. Nara ani Douanzan olu ta bɛ kɛ degere 37 ye. Sankaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye. Banɲangara 35 Joyila 33 Gormara Rousse degere 42 Bamako district kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna gulon kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli Bamako district kɔnɔ gɛlɛya fosi tɛ nana don a la ko sanfiɲɛ ni sanjiko bolodalen don bi tilelafana tɔw dunnen kɔfɛ ni o ye après-midi ye. Tilegan in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 34 ye. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 8 ye. Tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 59 ye Bamako district kɔnɔna la. Nin ye wagati boloda cogo ye bi sɔgɔmada in na ka di aw kelen-kelenna ma i n'a fɔ ladalako la a bɛ di aw ma sɔgɔma joona fɛ walasa aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile kuntala kɔnɔna na ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ wagati boloda cogo kɔnɔna la don kibaru a bɛ dayɛlɛ sisan. Janjo masa Fanta Tumota fulakɛ wɛrɛ tigi walima fulakɛ wɛrɛ tan. Aya o kɔni hakili la o jaabi b'i bolo sa i bɛ se k'a fɔ ni mago bɛ min na n'a y'o ɲini ka d'i ma e de bɛ se ka kibaruya tɔ di sa. Baasi tɛ an tila k'o saga jigi ko kuma kɛ kɔfɛ Janjo sira b'i bolo. N'Ala sɔnna Fanta an b'i fo ani an b'an lajɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka laban k'a f'u ye k'u bisimila i n'a fɔ i da sera a ma cogo min na nɛgɛ ɲɛ 7 7 ye sanga 28 sɔrɔ nin waati na Njɔbugu Bɛɲɛna Kakuma ka se Maaba ma nin bɛɛ bɛ Kilidugu commune ko fɔ Joyila région na an b'a fɔ k'aw bisimila kunnafoniw la kumabaw ye mun ye bi o ye yala sabu jɔnjɔn jumɛn ni maa bɛ se ka i bolo si min ma mun kɛra i k'a dɔn walejugu kɛbaw kɔni ka waleya talen ka ɲɛsin anw ka i k'a dɔn jamanaden minnu sigiyɔrɔ balen bɛ Jalisago Janwele Degeso ale ma min bɛ jamana ɲɛmaaw ko fɔ Bataki bɔlen kɔ an bɛna an da don ko kunkanko kibaruya la Mali bɛɛ sangabonda n'a tile 3 sangabonda ka sabu kɛ o ye sigikɛnɛ don ka makɔnɔni kɛ médiateur min ni o ye sikafɔ kɛba min bɛ Mali ni CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ ye Goodluck Jonathan juin kalo tile 23 ani 4 ale fana bɛna bisimila an da bɛna don o la bankasikaw fɛ yen nɔ jama bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ walejugu min ye i k'a dɔn sigida maaw lasɔrɔ Jalisago Janwele fo ka se Degeso ale ma n k'a fɔ o kumana min bɛ tali kɛ ni kɛyɔrɔ la da bɛ don ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw y'aw bisimila bi kunnafoniyaw la bi sɔgɔmada joona kunnafoniyaw la arabadonyaw la Renouveau Matin ale sanfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali bɛɛ sanga bonda la tile 3 sanga bonda min ni o ye farinya wale n'o ye jatigɛ wale kɛbaw kɛlen kɔ ka wulikajɔ o kumana n'o bɛ tali kɛ dangari k'o ta k'o ɲɛsin duguma n'a bɛ Jalisago Janwele Degesago o dugu ni ka o kofɔ i n'a fɔ kunnafoniyaw dira cogo min na Bataki min bɔra gouvernement yɛrɛ olu yɛrɛ ko maa 100 ani maa 32 ninnu bɛɛ lajɛlen bolila u ni na ɔ ni bɛ se ka jate ka kɛ i k'a dɔn
min ye waati min na ka wolo masiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la kuma mun ni a sɔrɔ maa minnu n'olu ye ni wale fariyan wale kɛbaw ye u kɛlen don k'u daga don jamana den minnu olu ka sigidaw la walasa ka dansigi o la ko jatew kɔni n'o ye jateminɛkɛbaw ye olu ka yela o kuma o ni kun ti dɔwɛrɛ ye walasa ka gɛlɛya kɔni tɔ k'u ɲɛsin anw ka jamana o ma nka ka bɛn ni u bɛɛ lajɛlen ye min ye wolo masiri tabaw ka wuli ka jɔ ko an bɛ donni minɛ ko sisan a kɔni o kuma ni tɛna hali foyi bɔ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baaraw olu la min bɛ tali kɛ Astan Jara ale ye ɲinini kɛ nin ko in kan an ka ɲamada o kunnafoniyaw fɛ. Seereyabaga caman ka fɔ la fagali min tun kɛra sibiridon olu tun ye Amadu Kufa n'a ka mɔgɔw de tun ye n'olu yɛrɛ bɛ Katiba Masina la n'o ye Akimi bolofara dɔ ye. Dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko nin waleya in ye dimibɔ waleya de ye ka ɲɛsin jalasagukaw ma ka kɛɲɛ ni bɛnkan minnu bɛ u ni jatigɛ walekɛbaw cɛ o ko sagoli ye min yɛrɛ bolonɔbila kɛra février kalo la san 2021 kɔnɔna la. Ka fara o kan a laɲini dɔ tun ye baara ɲɔgɔnya min tun bɛ finitigilakaw ani dugudenw cɛ ka dankari o la k'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw ye wulikajɔ caman de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nin wagati laban ninnu na o de la jatigɛ walekɛba ninnu ye bagabagali ta k'a ɲɛsin duguden camanw ma minnu ni bɛn b'u cɛ walasa ka u ni kisi nin wagati in na mɔgɔ caman y'u ka dugu bila ka taa Bankasi n'o y'u ka mara duguba ye. Walasa ka ni kunnafoniya dafa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo kelen na min ye minisiri caman olu farala ɲɔgɔn kan ni ka taa nin sigida in na n'a bɛ Jalisago ale ko fɔ min n'o bɛ tali kɛ maa minnu fana banana nin walejugu in kɔnɔna u nana olu fana lajɛ k'a dɔn hôpital Somine Dolo min filɛ Sewarekaw olu fɛ yen nɔ o jɛkulu yɛrɛ ma ɲamaya tun bɛ minisiri min ɲɛsinnen don bɛn ni keleya sinsinni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye colonel Ismail Wage ye o fɔ ka se minisiri min ni ale ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya ko kunkan kibara o ɲɛnabɔli ma o min bɛ tali kɛ minisiriw ka nin taama in kɔnɔna a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o ye walasa teliyala jamana marabaaw kɛlen don ka ŋaniya min ta o kumana min ye dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya a bɛ se ka taa ɲɛ ka ɲɛsin ni sigidaw ma cogo min na o yɛrɛ k'a fɔ min ye jamana marabaa n'o bɛ colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ko fɔ o kɔni bɛ ka taama o ka cisenw o fɛ ka laban dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka ta ka ɲɛsin ni sigida in ma cogo min na i n'a fɔ o kumana minisiriw u ye u da se nin kɔrɔfɔ ma kunungo cogo min na. Kunnafoni ko nasiraw la hali bi walasa min ni o bɛ tali kɛ nin kibaruya tɔ la ka o fana dafa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bankasikaw olu fɛ yen nɔ min ni o ye lakanabaliya kɔni kama o kɛra sababu ye min ye faraɲɔgɔnkan kulu minnu ni olu ye société civile walima force vive min bɛ Bankasi olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka bɛɛ daminɛ ka laban k'o ka nisɔngoya ni ka o yira ka laban tuguni k'a fɔ ko u yɛrɛ ye jamana yɛrɛ ka i k'a dɔn mara o kumana hukumu kɔnɔna na n'o kama ko désobéissance civile o ko u kɔni na to nin wale in kɔnɔna ka sababu kɛ mun ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya min bɛ u ka sigida kɔnɔ fɔ kuma min ni fura bɛna se k'a lasɔrɔ o la cogo min na o kama kunungo min n'o bɛ tali kɛ kumana kɛ bitigiw ni maamagoɲɛ wɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen fo ka se jamana yɛrɛ ka cakɛdaw la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni datugulen tun don min bɛ Amadu Jara ko fɔ ale ye musolaka min n'o ye musow ka faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ Bankasi n'o ye kafo présidente Madina Gindo a y'o lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la o ye kibaruya min ni ka o di an ka ɲamada o kunnafoniya dilenw fɛ. An kɔni b'a kɛ a bɔra ayiwa jeunesse mɔgɔw de nana u b'a ko n ka musow labɔ n ye information di musow kɔni an bɛɛ bɔra an bɔra u yɛrɛ ka hakilina na k'u b'a kɛ bi ka contentement yira ni autorité mɔgɔw ye fɛn min di ni satisfaction sɔrɔla la u b'a daminɛ ma dans le cas contraire qu'ils vont continuer. On a une économie, gouvernement quand on lakana. On connaît lakana de nos, on veut chercher des conséquences. On tourne là, on y en a un peu. On veut maintenant on veut chercher des choses. Gouvernement ka tuga beke gouvernement ka la ni ka on lakana. Ah, oui, le gouvernement ko yu ka la jere. Le gouvernement hali bi ka la je ka la kana sabati an yoro ni.
Akila ni tunye Madina Gindo ye min ye bankas kafo o manyema musola kaw olu tɔgɔla kunu u bɔra ni kaw ka nisɔngoya yira wali min tara ka ɲɛsin marabolo ma ni a kɛra sababu ye ka maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bila i k'a dɔn sangabulon yɛrɛ o kɔnɔ n'o o ye sanga de ka Mali sigi o kumana sangabonda o la. Kunnafoniko nasiraw la min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka faraɲɔgɔn ka kulu n'o bi CEDEAO jamanaw ka tɔn ko fɔ CEDEAO kuma ale fana ka ciden min bolobɔlen don walasa u ka se ka bɛnɲɔgɔnya kuma fɔ Mali ani ni tɔn in ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Nigeria yɛrɛ ale jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o bi boli k'a dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan ale la sigi kɛlen don ka Goodluck Jonathan ka makɔnɔ juin kalo min ni an filɛ o la o tile 27 a n'a tile 24 yɛrɛla k'a fɔ a bɛna kuma min ye baroda kun fila walima kuma kun fila o kama o bɛ tali kɛ min ye furancɛ fanga yɛrɛ min ye waati ko min ni o bi senna dabi maga o la cogo min na ani kalata bɛ boloda ka bɛn waati jumɛn o ma sigi kɛmɛ ka makɔrɔni kɛ k'a fɔ Goodluck Jonathan a bɛna ni kunnafoniya hakili falen kɛ ni jamana marabaaw ye yanni CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka sigi min ni o bolodalen don ka bila juillet kalo tile 3 la san 2022 ka jateminɛ kɛ ka ɲɛsin Mali kunkanko ni Burkina ni Laginɛ o ma walasa ka faamu sɔrɔ o la Amadu Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Ka kɔn CEDEAO ka lajɛba in ye min yɛrɛ kan ka kɛ juillet kalo tile 3 u ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan ye ale kan ka na taamana Bamako juin kalo tile 23 ka taa bila a tile 24 na nani yɛrɛ bɛna tali kɛ walela n'o ye transition kuntala jayani ani sɛbɛn ka bɔ min bɛ tali kɛ kalata koɲɛw kan jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni olu jigidalen bɛ fɛn kan i n'a fɔ sariya kura min tala min bɛ tali kɛ kalata koɲɛw kan nga ni camancɛ fanga ɲɛma ale sɔnna ka sariya in ka promulguer ani ka kɛɲɛ ni jɛkulu kura min bilala sen kan n'olu yɛrɛ kan ka baara kɛ jamana sariya sunsun kura in kan n'a bɛ wele nouvelle constitution zena kɔni maa caman hakili sigilen bɛ k'a fɔ ko embargo ko bɛna wuli ka bɔ Mali kan nka min yɛrɛ CEDEAO maaw fanfɛla ye ni sanction ma ɲɛ wulili kɔ a bɛ wuli dɔɔni. Bɛnkan sɛbɛn min ni u k'a ma ko accord d'Alger min bolonɔbilala juin kalo dɔ tile 20 a san 2015 o ye san 7 sɔrɔ o san 7 sɔrɔ hukumu kɔnɔna na kulu min n'u k'a ma ko coordination des mouvements de l'Azawad ni o fara ɲɔgɔn kan bi Azawad kofɔ olu ye o san 7 sɔrɔ fana kɛ don ye ni ka baro kɔni k'o lasigi k'u kɔni ka kumana hakilina n'u ka yeta ani min ni o bɛ tali kɛ nin baara yɛrɛ lasumayalen ni k'u ka nisɔngoya yira o ko la kosɛbɛ o de y'a to u y'a kanu k'a fɔ min ye bɛnkan sɛbɛn min kɔni lasɔrɔla jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min sigi ka fɔ kɛra Algekaw fɛ yen nɔ ne ka na a bolonɔbila ne ka o kɛ i k'a dɔn Bamakɔ Mali faaba la san 7 kɔfɛ o ko min ye wali dɔw ye olu kɔni kɛra nka majɛngɛba bɛ dɔw la hali bi wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu sena ka suma kosɛbɛ u y'a kanu k'a fɔ sema mɔgɔw ko k'u ka laɲini ye nin baara min ye bi o ye jamana marabaaw bɛ se ka nin ko sɛbɛkɔrɔ sena teliya cogo min na anw ka kunnafoni na Maliki Jallo ale tun bɛ nin kɛnɛ kan a ye kibaruya minnu fara ɲɔgɔn kan ka ɲamada o fɛ. Tile 20 san 2015 Mali n'a dɛmɛbagajɛkulu caman kɔni ye u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni kulu marifatigiw tɛgɛnɔ bilali ye bɛnkan sɛbɛn na min yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla Algérie jamana kɔnɔna na nga san 7 tɛmɛnen kɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛ kɛ ka waliya sema ɲɛmɔgɔw kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko kuma caman bɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ k'olu lawaleyali kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ani keleya ye Mali kɔnɔna na. Bɛnkan de b'a la minnu kan ka sabati mais ne san 7 ye a caman ma se ka kɛ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ mun yɛrɛ kɛra o ye a mamagali dɔrɔn de n'an ka bɛ se yɔrɔ a koloma ma dɔrɔn dɔ bɛ jogi a ma jɔ an tɛ ka se ka taa a koloma yɔrɔ la kana sɔrɔ bibi jamana bɛɛ ko refondation bɛɛ ko n'a ma jamana da sigi mun y'an yɛrɛ kɛ an nafala jamana ye an tɛ se ka taa ɲɛ. Baara minnu bolodalen don bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na o dɔ ye yɛlɛmali doli ye Mali sariya sunba la fo ka taa se sariya caman wɛrɛw ma sema ɲɛmɔgɔ kɔni ye u ka nisɔngoyaw yira ka kɛɲɛ ni o baara kofɔlen ninnu lawaleyabaliya ye nga o jigiyaba kan ka fɔ ko furancɛla fanga bɛna a jɛniyɔrɔ fin bɛnkan sɛbɛn lawaleyali la. Accord kɔnɔna fɛn bɛɛ ma sigi o ye réforme politique ye olu réforme bɛ daminɛ révision constitutionnelle de fɛ
Ni a semaine que le gouvernement est déclaré beaucoup une mission de créer une mission de fondation pour une constitution croissante. Ma membre fort mais il a créé. On y a au coup de main parce qu'on veut débattre dans les sangs. On veut faire la constitution du médecin. On veut faire un modèle du médecin. Nous faisons au début accord qu'on nous n'en bismillah. Mais à Kenya ka beki ise ala beki saka itere do la ka hakile do la. Nin kunnafoni baro in senfɛ sema ɲɛmɔgɔ kɔni ye u ka nisɔngoya fana yira ka kɛɲɛ ni sariya dɔ ye min tun bɛ wasabulon ɲɛkɔrɔ o min yɛrɛ b'a to lakanabaa dɔw bena sigi marabolo kɔnɔna na n'a bɛ wele polisi territorial o sariya sɛbɛn tali kɔni bɔla a dɔgɔkɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bɛnkan ye. Ayiwa hakilila faamu lasɔrɔla i k'a dɔn min ye nin fana ɲɛfɔli kɔnɔna na k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 41 sɔrɔ ni waati na Mali k'a dɔn k'a fɔ a togodaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la Fanta Tomuta kunnafoniya kun fɔlɔ mun n'an sera k'olu fara ɲɔgɔn kan u bɛ tali kɛ ninnu kan bi sɔgɔmada in na. Janjo masa k'i fo k'i wale ɲuman dɔn baara ɲana an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya wɛrɛw ye an bɛ sori bisimila ni wagati kofɔlen na a ka se ka jama ladɔnniya bi sɔgɔmada in na an ka sirabaw bɛ lahalaya min kɔnɔna la ani taa ni ka segin yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔna la sɔɔni ani sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.